أحلى أياما باركها المولى وأدامك للجنة عطر أنسامك وأحلى صيامك أحلى قيامك. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين ثم الصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله طيبين وصحابته الأكيار ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Ambade tebesiri fla la jebao malikono malikoka kaufo ka wale nyumando sanga ani wati auka nyamadalila kaula dunia kafo ambi auka jemuka mandi kene kono no ye sungalo walandaye jemuka mi na be boli shun yera kiti annafa joro mbe shuna dina kono jemuka yi abe boli ode kono la alhamdulillah rabbil alamin ankara mogoba ustazul fadil alanga imamu ni ale masjidu sharif la oyo juma misri almamiye ustazul fadil ibrahim traore ankeme kale de bismillah kenen kono bi abena kuma anye shunkalo yere sabatili na foma subutu shahr ramadan abe sabati ni sharti munye anga imamu ibrahim traore ale de bina kuma anye kenen kono uluka amba fama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ustazi Jabara amba fa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبي تلي سرفلا لمن كلا جمانا مسوما أني فل كلا بلجلي فو نكنا باين كونو كأننا على في سنغلو على كاتيمكو نيماندي أما bunyani karama mimbe akono alaka di ama alako kaka alaya yere kama salli ala Muhammad. Wala me hukumu min kono ina fa karamo ya fa cogo mina sungalo kalo badu kitu chamamba kono walanda mi no bambolo nambe feko di slamoma wode kalo yere joli serti jumɛn b'a la mɔgɔ jumɛnw mana ye ni silamɛw ka kan ka sun ni kalo n'a yera a sun yɛrɛ a kan ka daminɛ cogo di walada bɛna boli o de kan insha Allah. Wala an ka kitabu belebele dɔ bɛ yen n'o ye Samurudani ye walma risalatul qayrawaniya akumana kalo jochugo kan wala ako wasawmu shahr ramadan farida yusamu li ru'yati al-hilal wa yuftaru li ru'yati kana 30 yawman aw 29 yawma fa in ghumma al-hilal fay'uddu 30 يوما من غرة الشهر الذي قبله ثم يصام. ولانغا سمرداني تجي أكو سنغلو سني فريدة دي كتابنا ناناينو القرآن أننا كرا كسنة ولا إجماع بلا جلي جناناي ولا ويه أدمنا ولانداي me ambe kuma minga wode kalo yere yechugo ye alsara tigi ko kusumbe damne ni kalo yere di wasumbe tige fana ni kalo yele de o kalo yin akera tile bisaba yewu walma akera tile muganin konondon yewu kunga ni kalo na dunambrangana
n'o ye tile bi fɛ ka ban buranga cayara kalo ma ye fansi fɛ a ko la kalo in bɛ jate n'o ye Sha'abani ye tile 30 dafali kabini kalo ta gɛɛyala min kɔnna ye n'o de ye Sha'abani ye o bɛ jate tile 30 tile 31 tɛ kalo la a 31 na o ye sunkalo ye a y'o fɔ ni dalilu de fana ye sabu fikihu kitabu hadisa walawalalen do Qur'anu walawalalen de tɔgɔ ye ko fikihu o de la an ka imam belebele dɔ bɛ yen n'o ye Abdullahi ibn Umar ye a y'a lakale a ko anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam zakara Ramadan فقال لا تصوموا حتى تروا الهلال ولا تفطروا حتى تروه فإن غم عليكم فاقدروا له عبد الله بن عمر أكو على صلى الله عليه وسلم أكو منا سنغلوكا كو كيركو أكنا سنفيو فاكا كالوي وأكنا سنتك فيو فاكا كالوي kuni kalo dogora aula ne kabamburanga caya ya maye fansife kwa ka jateminɛ kɛ kalo ye o kɔrɔ ye a ka jate ka se tile 30 ma a kana sun fa ka kalo ye o kɔrɔ tɛ fɔ bɛɛ kelen-kelenna k'a ye o kɔrɔ tɛ maa kelen-kelen bɛɛ k'a ye o kɔrɔ tɛ dugu bɛɛ k'a ye wali jamana bɛɛ k'a ye kuma kandow ma ni laadiri 2 sɔrɔla jama cɛla minnu ye kalo ye cɛw do baaligiw do hakilitigiw do o ko k'o y'a ye a bɛ wajibi ye silama bɛɛ kan n'i y'a mɛn i ka sun ni o mɔgɔ 2 ka kumakan ye fɔlɔ la ni kalo ye ni diɲɛ ka développer tan ni dugu dɔ ye kalo ye sokɛw de bɛ siri ka taa kɛrɛfɛ duguw la anw ka dugu ye kalo ye han anw ka dugu ye kalo ye han karisa ni karisa y'a ye han o tuma na o dugu bɛ sun o cogo kelen na mais an bɛ don min na i ko bi alhamdulillah kalo mana ye i b'i ka portable ta dɔrɔn i bɛ Bamakɔ wele i b'i ka portable ta dɔrɔn i bɛ Segu wele i bɛ Gawo wele i bɛ Moti wele yɔrɔnin kelen bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kibaruya sɔrɔ sanko commission sigira silamɛw bolo dɔnnikɛla ɲɛnamaw kodɔnnabaw minnu bɛ a ko sɛgɛsɛgɛ u ye doniba de talen ye ka bɔ silamɛw kunna olu ka kan ka lamɛn olu ka kan ka labatu mɔgɔw do dɔnnikɛlaw de do ala ɲɛsiranyɛlaw de do natalamɔgɔw tɛ wari tɛ d'u ma ko ni kalo yɛrɛ nin hakɛ bɛ di aw ma o t'a la o b'a la de jamanadenw lafiyali de kama o b'a la de silamɛw ka lafiya de kama alimamuw b'o la dɔnnikɛlaw b'o la kodɔnnaw b'o la olu de bɛ kaloko kunna ni olu ye kibariya min di o kibariya dira joona saw o kibariya nana iritari la saw olu ka kan ka labatu u man ka sɔsɔ silama fɛ silamaw ka danaya de b'u kan ni min y'o sɔsɔ i diinɛ sɔsɔ sabu alakira ko al ulama'u warasatul anbiya ko dɔnnibaw de ye nabi ɲumanw ka tiɲɛ tabaw ye an ka dɔnnikɛla ɲɛmɔgɔw olu de bɛ komi kira de b'an bolo olu tɛna sɔn fiyewu k'u ka diinɛ feere ko nafolo ko u tɛna sɔn fiyewu k'u ka diinɛ feere ko n bɛ sira faama ɲɛ o mɔgɔw tɛ o la silamɛw ka kan k'u lamɛn k'o faamuya o tuma na
kalo yeli la ni cɛ fila n'u ko cɛ fila y'a ye anw ka maliki mazhabu la o tuma na a bɛ wajibiya bɛɛ lajɛlen ka sun walima jama bɔnnen y'a ye cɛ 4 muso 4 wali min ka cɛw ye olu y'a ye laadiriya ko ni cɛ ko ni muso ko tɛ ye o la ni jama y'a ye ka ban dɔrɔn n'o kibariya dira a bɛ wajibiya bɛɛ kan i ka sun. Alhamdulillah, an karamɔgɔ imamuna ɲininkali min bɛ an bolo kalo yɛrɛ i ko ni muntan donna ni a cɛ o b'a yira kalo jɔli ko tɛ kalo yeli de ko don wa walima n'a sɔrɔ an y'a faamu ni muntan donna ni a yeli cɛ k'an ka dafa 30 la o kɔrɔ b'a yira kalo yɛrɛ bɛ se ka jɔ mais aw ti a ye sun bɛ sariti dulonnen bɛ kalo yeli de la aw bolo ani i ko seere maa 2 min ye maa ladiri ye mazhabu imam maliki la cɛ 2 i ko ni jama fana y'a ye ladiriya ko ti o la jama ka seereya bi o wasa o b'a yira sisan an kan ka da an ye commission min sigi silamɛw yɛrɛ kan ka da o la diyagoya i bɛ se ka o yɔrɔ in walawala an ye. An ko ni muntan bonyana kalo ma ye o la kalo bɛ jate tile 30 nka komi anw ka jamana ka bon a bɛ se ka ɲɛ muntan bɛ kɛ yɔrɔ dɔ la a tɛ kɛ yɔrɔ dɔ la a bɛ se ka ɲɛ Bamakɔ t'a ye mais Segu b'a ye a bɛ se ka kɛ Segu t'a ye mais Moti b'a ye a bɛ se ka kɛ Moti t'a ye mais Gawo b'a ye wali Tumutu b'a ye bon donc ni muntan kɛra ni a ma ye yɔrɔ kelen na o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko muntan kɛra yɔrɔ bɛɛ la kibariyaw bɛ bɔ jamana fan bɛɛ fɛ alhamdulillah telefɔni ko bɛ yen ayiwa tele ko bɛ yen arajo ko bɛ yen o tuma na information kɔni bɛ se ka di jamana fan bɛɛ fɛ a dun ka dɔgɔ ko muntan kɛra jamana fan bɛɛ fɛ o ka dɔgɔ o la an y'a fɔ cogo min na laadiri minnu sigilen don olu de bɛ jateminɛw kɛ ni kibariya min nana o ma ka bɔ jamana kɔnɔ olu b'a sɛgɛsɛgɛ est-ce que nin ye sababa ye wa an kan ka nin di wa o mizanu b'o bolo dɔnni sira kan o b'o pese ka sɔrɔ ka a ɲuman tɔmɔ k'a di silamɛw ma o la an bɛ kuma caman mɛn dɔw b'a fɔ o ma di joona o ma kibariya di joona 0 heure tɛmɛlen kɔfɛ o waati de kɛra kibariya di waati ye mais sariya ka sira kan ni sunkalo n'a bɛ siga la i man kan ka dumuni kɛ i man kan ka ji min n'i ma kibariya sɔrɔ fo ka taa se 9 heures waati ma tile 9 heures i man kan ka dumuni kɛ i man kan ka ji min o 9 heures kɔfɛ ni kibariya ma sɔrɔ fiyewu ko a yera i bɛ sɔrɔ ka dumuni kɛ o ye sariya ka sira ye ni kalo bɛ siga la sanko a dir'e ma 0 heure walima 1 heure du matin walima 2 heures du matin o kɔni o y'a dili ye joona nin faamuya de man ca mɔgɔ caman bolo mɔgɔ caman bɛ fili o yɔrɔ de la hali tilegan fɛ ni a sɔrɔla ko kalo yera mais i de ma kibariya sɔrɔ fo midi waati k'i to daraka dumuni kunna danaya nana e ma ko kalo yera koyi o yɔrɔ bɛɛ bɛ dumuni jɔ i tɛ ji min tun o y'a sɔrɔ i ye darakaw dun tuma dɔ la yɛrɛ peut-être i ye tilela yɛrɛ dun mais a nana dɔn ja tiɲɛ na ko kalo yera koyi i kana foyi dun bilen fo ka taa se tile 2 ma i b'i yɛrɛ minɛ o ye sariya ka laɲini ye i man kan ka i tugu fiyewu danganiya sɔrɔlen kɔfɛ ko i bɛ dumuni kɛ n'i y'o kɛ i ye kojugu kɛ n'i y'o kɛ i ye kojugu kɛ i ye sunkalo hɔrɔma tiɲɛ o tɛ jurusara dama ye dɛ a bɛ kafara de lase i ma danganiya sɔrɔlen kɔ ko ɔhɔ i ma sɔn k'i yɛrɛ minɛ bilen i ye dɔ yɛrɛ fara o kan i ye sunkalo hɔrɔma tiɲɛ et puis fana u b'a fɔ o tɛ tiɲɛ fɔ mɔgɔ man kan ka o bisigiya ni silamɛɲɔgɔn ye n'a ma kɛ tiɲɛ ye e ka mun b'a la u m'a fɔ ko a yera wa n'u ko a yera ka ban o de ye ka dalilu ye
a tiɲɛ n'a ngalo e man kan k'o ɲɛɲini yɛrɛ ni ngalon da a bɛ olu de ma o olu bɛ ngalon de ye ka da mun kan o bɛ sara de ya wari de bɛ d'u ma la an ka da an ka ɲɛmɔgɔw la ni silamɛw ni ɲɛmɔgɔ tɛ aw la aw bɛ sɔn min ka kumakan ma aw bɛ min ka kumakan labato o kɔrɔ ye sitanɛ de ye aw ɲɛmɔgɔ ye mais an bɛ kangari da karamɔgɔw de fana ye a mankan fɛn o fɛn bɛ kɛ i b'a sɔrɔ a bɛ bɔ karamɔgɔ kunda a dɔw de bɛ t'o kan do ninnu ma kalan u tɛ fɛn dɔn u tɛ fikihu dɔn u tɛ hadisa dɔn a man ka kɛ tan a kan ka kɛ tan de ne y'o fɔ kunfin ye ka ban e y'a hakili ɲaami e min ka kan k'o tɛgɛ minɛ k'o bila sira kan ni e de kɛra sababu ye k'ale lafitinɛ o ye kojuguba de ye o ye kojuguba de ye ami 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 o la hali bi kalo yeli hukumu kɔnɔ imam maliki y'a lakale ko a y'a kibariya sɔrɔ k'a fɔ kalo yera seyidina usmana ka waati la a ka mara waati la wulafɛla la i n'a fɔ kalo sigadu o tile gan fɛ walima wulafɛla yanfan fɛ kalo yera ka sɔrɔ tile ma bi ko usmana ma sɔn k'a ka sun tigɛ munna a y'a to fɔ wula ka se ka tile bi sabu kalo sigadu i bɛ taa sɔrɔ ani tile de bɛ falen ni ɲɔgɔn ye tile nɔrɔ ka bon ale tɛ se ka ye a kɔrɔ o la n'a nana ye tile gan fɛ o tɛ ka kɔn o ɲɛ kalo ye dɛ o ye o don su de kalo ye o ye o don su kalo de ye o la i man ka i ka sun tigɛ ko parce que ko kalo yera salifana waati wala lansara waati ayi la i y'a yeli min kɛ dɛ o fitiri o kalo de don o kalo de don kalo kɔrɔ de don o tuma na usmana ka waati la nin kɛra an nana yahya fana ka kumakan na n'o ye imam malik ka kalanden jolen ye a ko sami'tu malikan yaqulu fi alladhi yari alhilala ramadan wahda annahu yasumu la yanbaghi lahu an yuftira wa huwa ya'lamu anna dhalika al-yawma min ramadan imam malik nin kalanden a ko a y'a mɛn imam maliki fɛ a b'a fɔ a ka kumakan na maa min n'o ye kalo ye a ye sunkalo ye a kelen pewu de y'a ye ko o tigilama ale bi sun a man kan fiyewu komi mɔgɔ wɛrɛ maa ye ale kelen kɔ ko ale fana bɛ dumuni kɛ k'a sɔrɔ ale y'a dɔn tigi o don ye sunkalo ye komi an y'a fɔ kuma kɔnɔ an ko ni jama y'a ye wali laadiri fila ye a ye sun bɛ wajibiya mais e kelen pewu de y'a ye donc imam malik ka mazhabu sira kan jama tɛ sun n'o ye mais e min y'a ye a bɛ wajibiya e kan e ka o dugusɛjɛ sun ani maa minnu dalen don e la e ka kabila kɔnɔ a bɛ wajibiya olu fana kan o ka sun ni e ka kumakan ye k'a tɛ jama labɔ e kelen de y'a ye mɔgɔ wɛrɛ m'a ye wala e kelen min y'a ye dalen don e la a bɛ wajibiya olu de kan nka a tɛ wajibiya jama kan o la sa o hukumu kɔnɔ kalo yeli hukumu kɔnɔ ni maa kelen y'a ye an ko imam malik ka mazhabu la a tɛ wajibiya jama kan o ka sun ni e kelen ka yeli ye mais o ye khilafuya ye
imam abu hanifata ani imam shafi'i yɔrɔ imam shafi'i ani imam abu hanifa olu y'a yira ko sun bɛ se ka kɛ ni mɔgɔ kelen ye mɔgɔ kelen ka seereya ko sun bɛ se ka kɛ n'o ye k'a sababu kɛ mun ye o y'a lakale ko min mafilala ka bɔ ibn abbas fɛ fi sunan قال جاء عربي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إني رأيت الهلال فقال أتشهد أن لا إله إلا الله أتشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نعم قال يا بلال أذن في الناس أن يصوموا غدا إمام أبو حنيفة أني إمام شافعي ولوي ني حديثين تا وكوكو سومبي واجبي ما كلين لاذري كسيرياي كوكا سببك على كرا صلى الله عليه وسلم دوندو برسكونا عربو دونانا أكو يا على كتشيدي كوني كالوي ko kira ye arabuke ɲininga i be dala ko masiti fo Allahu taala wa ako oho ako i be seereya k'a fɔ Muhamadu ye Ala ka ciden ye wa cɛ ko oho ko kira ye Bilali wele ako Bilal maaw wele ko sini sun ye mɔgɔ kelen olu bɛ nin hadisa in kan mais i n'a fɔ imam maliki ka taasira kan olu bɛ hadisi in o b'a dɔgɔfu mais olu ye imam shafi'i ni abu hanifa olu ye a sabati k'a fɔ ni dalilu ye ɔ i y'a dɔn laadiriya ko ni danaya ko yɛrɛ tɛ ɲini nin yɔrɔ in na yɛrɛ parce que a kun t'a dɔn yɛrɛ san ko a k'a dɔn laadiri don walima laadiri tɛ dɔrɔn a ko e bɛ seereya ko maa wɛrɛ tɛ Ala kɔ wa ko cɛ ko ɔhɔ a ko e bɛ seereya Muhamadu ye Ala ka ciden ye wa a ko ɔhɔ a ye Bilali wele ko a fɔ maaw ye ko sini sun ye o ye kira yɛrɛ tile ye o tuma na a b'o cogo kelen in na sunkalo Ala ka kalo belebele don mɔgɔ man kan ka don baara si la i kun fɛ fo e ka a baara ɲɛɲini ka se a dan la sabu i bɛna taa sara n'a ye lahara don o la an badenw hali bi kalo yeli hukumu kɔnɔ qala imam malikin wa man ra'a hilala shawwal wahada fa innahu la yuftir لأن الناس يتهمون على أن يفطر منهم من ليس معمونا ويقول أولئك إذا ظهر عليهم قد رأينا الهلال ولا إمام مالكي أكون ما من سلنجين قالوا يكلم بيو إنا فمغن كنون دون فطري يا دو قالوا كان كنين ولا mais mɔgɔ si m'a ye mais e kelen pewu ɲɛ seereyara a la e y'a ye mɔgɔ wɛrɛ m'a ye ko e kana sun tigɛ e ka sun bil imsak duna al aqida sabi e ye kalo ye mais e kana sun tigɛ mun kosɔn silamɛya ye kodɔn diinɛ de ye faamuya diinɛ don ni e y'a ye ni e ye ka sun tigɛ maa caman bɛ na e bisigiya ni bisigiya jugu ye ko karisa tɛ silamɛ ɲuman ye bɛɛ sunna ale y'a ka sun tigɛ yanni o bisigiya ka da e kan e sɔn mina mɔgɔw fɛ ka sɔrɔ sali do sunni o ye haramu ye mais nin kama adamadenya tanga kama adamadenya bonya kama
i kana na mangoya kama i tɔgɔ kana tiɲɛ kama ko i k'i sɔn minɛ maaw fɛ ɔhɔ sunkalo jɔli la ni ye kelen y'a ye kosɛbɛ n'i ka seereya ma minɛ i k'i ka sun don mais selikalo la seereya ma minɛ i k'i yɛrɛ minɛ diinɛ ye kodɔn diinɛ ye a bɛ ten de o de la silamɛya diinɛ kabako de don sun alabato de don kodɔn baara de don a bɛ kodɔn jumɛn di adamaden ma fantan ni faama aw kɛɲɛli sunkalo b'o kodɔn di ma sabu i bɛ taa sɔrɔ san kɔnɔ nasɔngɔ ko jɔrɔ ko t'i la ji ko t'i la dumuni ko t'i la a bɛɛ dafalen b'e bolo mais ala ko kalo kelen kɔnɔ ko sunkalo bila a tilefɛla bila e kana dumuni kɛ e kana ji min e ka diɲɛ nege kɔ tile 30 o la a bɛ faamu ye jumɛn d'i ma e bɛna fantanw jɔyɔrɔ dɔn jaja fantanw sɛgɛnnen don o ne e wele ka taa hinɛ ma e fantan ɲɔgɔn na kuma kuncɛ kuma la an b'a fɔ alimami ye welekan min b'a bolo ka lase alisilamɛw ma ka se diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bi balaw minnu wulilen don bana minnu bɛ munumunu na welekan min ni dugawu b'a bolo ka se alisilamɛ jama ma a k'o lase an ye alhamdulillahi rabbil alamin kɔrɔfɔ kuncɛ la sunkalo an y'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka a don an kɛnɛ kan a musakaw an y'a ɲini ala fɛ ala ka a nɔgɔya an ye kibaruya min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'a kɛn bɛ ka diɲɛ kamana gan n'o ye bana juguw ye an y'a ɲini ala fɛ ala ka don an n'a cɛ bana jugu in a bɛ jamana minnu na an y'a ɲini ala fɛ ala k'a duga bana in ala k'a faga an yɛrɛw ka jamana kɔnɔ n'a bi yan an y'a ɲini ala fɛ a banabaatɔ ala m'o kɛnɛyara a ma minnu sɔrɔ an y'a ɲini ala fɛ ala kana sew ma ala k'an ka jamana basigi gɛlɛya min b'a kɔnɔ ya rabbi an y'a ɲini ala fɛ ala k'a duga ka dugawu kɛ an ka sababu ɲuman ye a seyyid sharif usman madan haidara ale min kɛra silamɛw da ye ale min kɛra silamɛw tulo ye ka silamɛya k'a développer ni arajo sow ye ni télé sow ye ni diɲɛ bɛɛ bɛ kan ka nafa sɔrɔ a la bi an bɛ dugawu k'a ye sijan ni kɛnɛya ala k'o di an n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ala k'a mɛn an ɲɛ a y'a yɛrɛ di ala ma k'a yɛrɛ di ala ka diinɛ ma ka diinɛ cɛri diɲɛ bɛɛ lajɛlen la bɛɛ lajɛlen ye ka tɔmɔnta sɔrɔ a la kunfin ni kungɛ an b'o dugawu k'a ye ala k'o k'a ye si ye ala k'o k'a ye kɛnɛya ye ya rabbi ala k'o kɛ baraka ye ka don a kɔ bɛɛ lajɛlen la ka dugawu kɛ silamɛ cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an ka foli bɛ bɛɛ ye ala ka hɛrɛ ka an n'aw ye sallallahu salli wa sallim ala nabiyyina muhammadin wa alihi tayyibin tahirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ka imam fo a yɛrɛ sɔnni k'an ka nin weledakan in jaabi nin diinɛ émission sanuma in kɔnɔ n'o ye sunkalo walanda ye lajɛbaw k'aw yɛrɛ fo k'aw waleɲuman dɔn aw ka ɲamadali la sanga ani waati a ye walanda minnu di ne a tun bɛ ka boli kalo yɛrɛ sabatili ni kalo jɔli kan an b'a jigiya nafa caman sɔrɔla a la foli la kumaba an bi o ta k'o di an ɲɛ jɔyɔrɔ ani silamɛw ɲɛ jɔyɔrɔ ma alil makam a seyyid sharif usman madan haidara ko ala k'a ɲɛ mɛn a la a n'a ka denbaya cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ ala k'o sabati shukran lakum في أمان الله. يا رمضان أحلى أيامك بارك